kuna foni show jamana ni ndaiba ko hamunu mo fle malikona ni maliko ka foli belu ba hambo ko yukuma bayani wakati ke amana ke jien dugu de lamba ko wakati ta kuma be ko sige mali kuna foni show bololo sro san fe kanga ni kuna foni nunu makono ama fa ko bala jeli ni ci hawyare ko mo kanu ba kale ma sondo ilo kuna foni mi na ba dama dingo do mali kuna foni bololo sro san fa la ne wakati sile ama fa ko bala jeli ki bismillah mali kuna foni studio belu ba en kon nana Bieta October kalo kile mugan duru samba fla ani mugan fla kuna funa damna la biamba damne ka do kan fintigla mo ka kuna funi o mi amba la doni aka fo fintigla mo bolo fara mi no lu do ani mo wi olunu ka nyama so holu kon wi la kata kai ka fe munu yara kon wi la kata barala wo kon ay da ka fo ko samba fla ni mugan kelente men holu sara ka barake ka jamana kono nyamo ko lu ni misi wasa ko sebe wa ko ba ko lu ka soro tayre ko do fara la aka ko nga ko nyina fene ko yara kon bu chesru ko jija miliar kame wor hantani keleme nyini nu fe jamana nyamo fa kulube fembala jelen ko kan obe soro wakabe soro to hulube temeno sirare to go ya bare de bina kala ku ben ko do yare de kon mina bo uluka soro tala kutna son uma o kumne kon la ko no billa ka ta kai ka fe ka ta kai ka wala sa mamunu yare kon kan jamana ka hakew dama uka wa ka dama ya ira ka fa ko jamana kon hajigi dalino doyon ka kosebe wala sa jamana labarali ko kan ko lo ko olu doyon bu fembala jelen ke sa jigisigi ko ta konyashi mali jamana ma bare ambe wakati mina mali jamana hajigi dalino uluka wa mali den kelen na bela jelen ra kon kanga ake sarah mali jamanai Alisa hameto fintigla moka kuna fonna humi amita polisi la ko kuna funila amba na donia ka foko polisi la ko ka bulu farami chasirili nyana mini fen kelele mali jamana konna na kulu fena bora ku bulu da bamba ci wale ma sabaka yaida ka foko ni ma saba hulu yara kon ku kogolo no ko sebe nyana mini ferila mali jamana konna na uganyema so mini ale chasirili no ni kele kama no onyema isumela traure halena ka chedu ko na yaida ka fasa kulu ka chasiru no ko jija hani kwa mununu mali jamana konna na ulube fen bala jelenke mamunu yara kon ka bara nyana ni fere mali jamana kona na ku tega daka o kumne kona na ka seka seka lu ka momol do sin fo sera ku utega da ni cheba saben ka nu ya ira ka fasa kunya na mini fen siri keme ani kono to ko re to meni manu nu bulu na ira la ka fasa kunya na mini fen ira ka wori kon bese million chamama mi nu ka nyama so ha kono willa ka foli bulu bataka disumela trawle na ka cheduma kalisa ku chesru ku jija konu bela jelen sona ka kekele kunya na mini fen fere la munu be mali jamana kona na ku be tada abela Alisa hameto polisi la ko ka kuna funila udaka yoro mimbe mali marada worona na nobe bulu ko komini worona mo olu fene ka chesru nu ka jijali fe olu borak butega da ma fala dokan ay la ka fasa ko ni kamleni hale may mimbe kalanke sanfe kalanso la keren keren na kabala ko fe wira ida ka fasa ko ni kamleni hale daga nu kabala ko fe na miseka foka be kabala ko ka kampisila kumani kumari habeto ka jigi kana ukaso ay la ka fasa ko ale ko ni muru de taka korake den ko kantige korake den fitini ko ba hale botola ka taka chula hale kon ni ala te ka foko ale teme o kum konan hale bora ka den dalen to sokono nyona ka sen kana na soro sa a che dogoni o kon ni muruda ka den fitini ka kantike nga kuna fonu konan na ambola doniya ka fasa ko dogotoro ka seben konan no ya ira ka fasa ko ni kamleni kana hakili bala jelente nyokon fe ko kamleni kada mai ko akila bana be mamina ko ibeta soro ko o kum ne yato akon willa kan muruta kan den fitini ko kantike nay police la ko kan nyama no general inspector Sumela Traore hale kon ya ira ka foko mali den bela jelen ka je ki tiga di nyoma bela jelen ka je ka kolosilike wala sani wala ya munu be ka mali jamana konana abseka bal tugamna ni ye femi ma daga ni re fenyi ma mi yere na kungulo te nyokon fe ika fen bela jelen ka ika chia bla uluma wala sa ulu yere kon be seka kololo ulu be se ko kumbe to ya mina ka fintigla mo ka kuna fununda tugu hambola doniya ka foku ka ministre so nyama nale de kera Dauda Ali Mohamedini nale sigle no fintigla mo fokata se tasma fagala holu ka nyama yala ayira la ka fasakale kon boraka bulma fensi nani den saba habora ko tagadi polisu ka nyama moma wala sa wire kon bese ku deme to gamna ka bara kon na ya ayira ka fakoni mom bulma fensi nani nunu holu kon kera bulma fen munu yere kon mena bjo mali faba kon na kenen la ponsa ba mi be bama ko kon na olu dala koni bulma fensi nani den saba holu kon be jo olu dala wala sa ka seka siraba kan kasara hani ka seka siraba gla olu ka to gamna ya ayira ka fakoni bulma fen nunu ka bara de na kefe ni siraba kan kasara
baaraw kɛra pont sanfɛ walima pont donna la ko ka ni bolomafɛn ninnu kɔni bɛ wuli teliyara ko u ta ka taa n'u ye k'u bɔ mɔgɔw ka sira kan ani bolomafɛn minnu bɛ tiɲɛ sira kan ko ni bolomafɛn ninnu yɛrɛ fana bɛna kɛ sababu ye k'olu ta ka bɔ mɔgɔw ɲɛma joona joona walasa siraba kan kasara ale bɛ se ka bali togoya min na Mali jamana kɔnɔna na. An bɛ segin kana kokura Mali jamana kɔnɔna kunnafoni la o min an b'aw la dɔnniya k'a fɔ ko jɛkulu min sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jɔsen kura sɛbɛnni kunkanko la n'olu bɛ wele ko constitution ma olu kɔni wulila ka se sariyatala minnu sigira Mali camancɛ fanga kɔnɔna na n'u bɛ wele ko CNT ma u wulila ka se olu ma ka t'u ka baarakɛ nɔ ka taa yira ni maa ninnu na u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni kelen ka ni bolonɔbila sɛbɛn yɛrɛ sɛbɛn ni nin yɛrɛ kɔni ni nin y'a ɲɛbila de ni nin t'a bandabanda ko sɛbɛnden dɔ b'a kɔnɔ ni o taara octobre kalo tile 11 ko kɔni bɛ ɲinini ka olu fɛ n'olu ye sɛbɛn kunkan ko fɔlɔ sɛbɛn o kɔni ka wuli n'a ye ka se sariyatalaw kiiri tigilamɔgɔ jamana kɔnɔdenw fo ka taa se politigilamɔgɔ ma ka taa yira olu bɛɛ la ka sɛbɛn dɔ di olu ma walasa olu bɛɛ lajɛlen ka se k'u hakilinata fɔ minnu bɛ jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a fɔ ko ni kɔni ye ɲɛbila baara de ni t'a bannen pewu dɔ bɛ se ka fara kan komi dɔ bɛ se ka bɔ a la cogoya min na o hukumu kɔnɔna na u wulila ka se Maliki Jaw hali n'a ka cɛdenw ma ka taa olu ta d'u ma u n'olu bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya cogoya min na ni faranka hani bɔli min bɛ nin sɛbɛnko in na don n'a nataw la. Alisa nantora olu ka kunnafoni la amala dɔnniya ka fɔ k'u y'u kunda tuguni CSB kɔnɔna na ni u ni maaw taara kari ɲɔgɔn na n'o de ye politique mɔgɔw fo ka taa se jamana kɔnɔdenw ma u ye sɛbɛn min sɛbɛn sa u taara yira olu fɛnɛ la u y'a yira k'a fɔ ko olu ka ni sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na ko yɛlɛma caman yɛrɛ b'a kɔnɔna na n'o kɛra Burema Fɔnba ka kuma ye Burema Fɔnba ale de kumana jɛkulu tɔgɔ la n'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma caman bɛ olu ka ni sɛbɛn kɔnɔna yɛlɛma dɔ o ye kanko kunkanko kuma ye yɛlɛma dɔ fɛnɛ ye fɛn min de Mali dugu jukɔrɔfɛn olu bɛ se ka bɔ togoya min na ka jamana kɔnɔdenw nafa yɛlɛma dɔ de fɛnɛ ye fɛn ye kalafili jɛlen a bɛ se ka kɛ Mali jamana kɔnɔ togoya min na walasa fanga daraki o kɔni ka ban Mali jamana kɔnɔ togoya min na Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya togoya min na bɛn hani sabati ni kelen an bɛ se ka kɛ Mali jamana kɔnɔ togoya min na ko o yɛlɛma kɔfɔlenw yɛrɛ de kɔni bɛ olu ka sɛbɛn kɔnɔ min n'u ye sɛbɛn kelen kelenna taga di politigilamɔgɔw ma hali ni jamana kɔnɔdenw ma walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakilinata fɔ ko in na togoya min na o y'a yira k'a fɔ k'olu ka ni sɛbɛn ko baara ɲɛbila de don ko baara banni pewu tɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kan ka k'i hakili fɔ a la ɲɔni sɛbɛn pewu yɛrɛ kɔni ka bɔ. O kunnafoni bɛ don n'an ye ministre Abdoulaye Diop ka kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'ale kɛra ministre ye Mali jamana kɔnɔna na min sigilen don Mali jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli cɛ ale y'i kunda Sénégalikaw fɛ min n'ale taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ka ciya ye n'o ye colonel Assimi Goïta Sénégalikaw ka jamana ɲɛmaa ma n'o yɛrɛ de kɔni Macky Sall min n'a taara ɲin'u fɛ sa ko Sénégalikaw ka jamana olu kɔni k'u da don Mali jamana kunkan ko ɲɛnabɔli ko la o kɛra Abdoulaye Diop ka ci ye colonel Assimi Goïta fɛ Macky Sall ma Sénégalikaw fɛ. Amanto kunnafoni kɔnɔna na an bɛ taa sira kɔlɔlakaw fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nisɔndiya ko hani tari malidenw yɛrɛ kɔni bɛna se k'o fɔ ɲinan fitinin kɔnɔna na i n'a fɔ minisiri min sigilen don kuran hani ji ni dugu jukɔrɔkow kun ka kuma n'o de ye Seydou Lamine Tarawele ale tun y'a fɔ togoya min na k'a fɔ ko groupe électrogène 8 ko kɔni bɛ ka na Mali jamana kɔnɔna na walasa u bɛna se ka EDMS mɔgɔw dɛmɛ u ka se ka kuran di malidenw ma togoya min na kuran ko fɛrɛ o kɔni kana kɛ malidenw na ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra k'an bɛ wagatinin minɛ ko sa ko ni groupe électrogène 8 k'a yɛrɛ kɔni dagalen don sirakɔrɔkaw fɛ walasa ɲina fitinin kɔnɔna na malidenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya yɛrɛ sɔrɔ togoya min na u y'a yira k'a fɔ sa hakilina jiginna kumaw kɔnɔna na ko ni yɛrɛ kɔni minɛ ninnu sɔrɔla hala ni Mali jamana hali ni wari bɔso min n'o bɛ wele ko Banque Islamique de Développement olu ka bolo di ɲɔgɔn ma kunkanko la u y'a yira k'a fɔ sa ko ni fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ko CFA wali miliyari 100 k'o de donna a la walasa Mali jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka lafiya togoya min na ɲina fitinin wagati la hani kuranko fɛrɛ o bɛ se ka ban malidenw na togoya min na. An bɛ don togoda kunnafoni la o min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bamaci walima olu taara bi bojo an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'ale ni ale ye Bajangarakaw ka dugu dɔ ale ni Bajangara cɛ o ye kilomètre 12 ye ko Bamaci walima o yɛrɛ kɔni taara bi olu ka taa tasuma don u ka sɛnɛfɛnw na k'u ka sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen jeni. Alisa an bɛ togoda kunnafoni la o min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko taji n'ale yɛrɛ kɔni tun bɛ k'i kunda Gawokaw fɛ n'a tun bɛ baton kɔnɔna na ko tasuma donna ale la tasuma donnen a la sa ko an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn fɛn tun b'a kɛrɛfɛ sa ko tasuma y'o bɛɛ lajɛlen jeni kunnafoni kɔnɔna na u bɛ mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ ko k'a daminɛ mars kalo ka se octobre kalo ma ko tasuma jeni yɛrɛ fanga kɔni ka bɔ Gawokaw fɛ ko o min yɛrɛ kɔni sɔrɔla fiɲɛ ko o kɛra o sababu ye nka ko Gawokaw ka tasuma fagala olu kɔni wulila ka se a ko kɛnɛ kan joona joona walasa ka se ka tasuma in yɛrɛ ka se k'o faga.
kunnafoni metana yin ko kan kibaro la homi amba damne Burkina Faso ko fe amala done an ka fa ko bamaci wale mo ko lutara bi Burkina Faso ko ka dugu do kan no ye jibo mi nu ya ira ka fa ko bamaci wale matan shikin olu yare de koni bonena unina ko Burkina ko ka fintigila maga matan ko olu fene bonena unina mi na bi do ke sakala ka bada dali no ko ala ka se ba di farafina dugu bela jele ma bamaci wale mauka Nambora ya kunda Senegal ka fe homi ambola donia ka foko Senegal ka kan nyonga dala jeba minu boke ni nyina tayo tako shekina ino be ke farafina dugu bela jeni kama no be takuma keren yala basigi hani sabati habse ga segi farafina dugu konna na tugam no barodam ne la Senegal ka fe tene doena ala ka foka kene ka sa ko farafina jamana chama ko ulu yere bela jeli ne kumbe ni kana bela jeli nyamna bahno kera Senegal ka jamana nyama ina le yere de koni makisali uko na ira ka fokubna ni faranyo hanke wala sakata sika kumake be hani sabati ni kele am se kana farafina dugu kono to gamna bamaci wale munu be farafina dugu kono ka farafina nyagami ka basketball ya digi farafina mako ulu be se ka kele to gamina farafina dugu kono na koni yara de kono ulu ka ni ko inta ko sheni gina baraw kun kan ko koyi mali kuna foni show jabran na ba ni be dance ka ngabi kuna foni lansara ka mini soro ka di aw man dalla ma bashi wara fe kana mi nyoga soro shini kuna foni woro kenaka nganya no ta sama fo go bela jelenki hakiliti yere la aka ambe kuna foni woro kenaka inshallah